tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ bɛ se ka to kunnafoni jelen aw b'o sɔrɔ ni ye Lumière TV kofɔ iko kunnafoni ɲuman sɔrɔ yɔrɔ iko kunnafoni ɲini ɲuman o sɔrɔ yɔrɔ iko kunnafoni jelen o sɔrɔ yɔrɔ o de la bamananw ka kuma don ko maanifin kunnafoni k'i kɔnɔ bɛ fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da bamananw ko sani ka kaba fɛnba la a fɔn na k'i ya kaba fɛnna fɛn min bɛ k'a sama groupe Lumière an ka cɛsiri bɛnnen bɛ kunnafoni jelen k'o di maliyɛnw ma bamananw ko tuguni an ka taa ko laban ye boli ye o de la an b'a fɔ ɲɛna ko an ka wulikajɔ bɛ bɛnnen bɛ kunnafoni ma waati o waati n'an kan ka ta pour que an ka se ka maliyɛnw kunnafoni an b'o waati ta ka kunnafoni lase maliyɛnw ma bi an bɛna an ka kunnafoni daminɛ sanni an k'o daminɛ an b'a hakili jigin k'a fɔ ko groupe Lumière an ka labɛn bɛ ka kɛ n bɛ se k'a to an ka anniversaire bɛ préparer cogo min na o senfɛ comme on y avait ni carte na cogo min na ni ye 1000 ta de 5000 francs ni y'a ta i bi sigi a bɛ fɔ min ma ko précisément ɲanfɛ n o de ye a bɛ fɔ min ma ko i n'a fɔ VIP n'o de ye ɲanfala ye kosɛbɛ i bɛ t'i sigi yen nɔ donc ni kɔni ni y'a ta dɔrɔn voilà i ka ɲanfɛ sigi o latigɛra ni ye kɛmɛ ta ye an minnu bɛna an sigi kɔfɛ ni y'an ta ye voilà donc kɛmɛ ta o filɛ nin donc o carte ninnu bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ bula i b'u sɔrɔ an ka i n'a fɔ plateforme sanfɛ Lumière numéro min bɛ yen i b'o numéro wele dɔrɔn i bɛ nin carte ninnu sɔrɔ donc an ka foli tɛ n'u bisaw ma an b'a an ka kunnafoni daminɛ kunnafoni bi ta an b'o daminɛ ni min ye o de ye AES ko n'i ka san kelen e ko ko o waati o ma se sa wa an ka jamana marabaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye san kelen sɔrɔ AES ɲɛmaaya la wa n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ ɲamayikaw fɛ nɔ n'o ye Niger ɲɔgɔn ye ba dɔ kun kɛra yen nɔ san tɛmɛnen na o kɛra sababu min ye confédération de l'AES des états de l'alliance confédération des états de l'alliance du Sahel ko sigi sen ka n'a fɔ ma ko AES alliance des états du Sahel ko sigi sen ka jamana marabaa n'o ye Assimi Goïta ale kɔni kɛra o ɲɛmaaba fɔlɔ ye donc ni y'a ta k'a lajɛ an filɛ waati min na sisan a waati kɔni kunbɛli bɛna se n'o ye san kelen bɛna dafa o de kama wulikajɔ ni baaraw bɛ sen na min bɛ se ka to Assimi Goïta kɔni bɛna filɛ an b'o passe maa wɛrɛ ma n'o ye AES ɲɛmaaya ye o bɛna di jɔn ma ɲininkali gɛlɛn n'i y'a ta k'a lajɛ maa saba kɔni pour le moment olu de bɛ AES ɲɛmaaya la an ka général d'armée Assimi Goïta ka taa fara général d'armée Abdrahamane Tiani Niger o ɲɛmaaba don fo ka taa fara capitaine Ibrahim Traoré kan n'ale ye Burkina Faso ɲɛmaaba ye n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ nin cɛ ninnu ni maa ninnu ka wulikajɔ tɛ fila ye ko kelen pewu de don farafina bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na farafina bɛ se ka développer cogo min na bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o de y'u ka wulikajɔ n'u ka famille ye AES kɔni ye jamana saba ye jamana saba min n'u ka i n'a fɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ wa u ka kow bɛɛ ye kelen wa u bɛɛ bɛ cɛncɛn fuga de sanfɛ wa maa dɔw fana maa minnu ni kɔgɔji t'u fɛ mais u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ o bɛ se ka to u bɛ lafiya u ka sigi la n'i y'a ta k'a lajɛ AES ko la hali sisan AES ye jamana ye jamana minnu n'u bɛ u sigilen bɛ dugu kolo sanfɛ dugukolo min da jukɔrɔ la falen do nafolo la mais AES tɛ ka se ka u ka jukɔrɔ nafolo dun o de la u ye wulikajɔ ni kɛlɛ kɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka sɔrɔ wa AES u ka sira kɔni kelen bɛ sira kelen ye o de la bi na sa u tɛgɛ dirilen bɛ ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna ma nafa min bɛna se jamanadenw ma nafa min bɛna se jamanaw ma o kɔni u b'o wulikajɔ n'o baaraw la ni cɛ saba in kɔni kɛra maaw ye maa minnu n'u ye ni hakilina sigi sen kan n'a fɔ a ma ko confédération de l'alliance des états du Sahel n'i ye nin kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a san kelen kɔni bɛna dafa a ko bɛɛ bɛ ka labɛn pour que a ka se ka kɛ précisément an ka jamana in kɔnɔ n'o ye fasoba Maliba yɛrɛ ye
n'i ye a ko ta k'a lajɛ AES ɲɛma n'o ye Asimi Goyita ye ale kɔni a bɛna ka wulikajɔ kɛ ka fɛn fɛn bɛ yen n'o de ye ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ a b'o kɛ ani i n'a fɔ k'a ka bilan fana bɔ n'o de ye a ye baara minnu kɛ a ko bɛ cogo di jumɛn ɲɛna jumɛn ma ɲɛ a b'a a di politique sira fɛ a bɛ tila k'a jira sɔrɔ sira fɛ a bɛ tila k'o jira fana a bɛ fɔ min fana ma ko sécuritaire n'o de ye lakana ko sira fɛ Asimi Goyita kɔni a ka san kelen in kɔni a kungo na ɲini n'Ala sɔnna ma a kuma bɛna fɔ an ka fasoba Maliba in kɔnɔ n'o ye jamana Mali n'o ye an ka jamanaba n'o ye fasoba Maliba précisément an ka capitaine ba in kɔnɔ n'o ye Bamako ye n'an bɔra AES ka san kelen ko la an bɛna se a bɛ fɔ fɛn min ma ko terroriste ka attaque minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ninnu ma n'o ye AES jamanaw ye AES jamanaw n'u fɔra ka hakili jigin o de ye Burkina Faso Niger ka taa fara an ka fasoba Maliba kan n'i y'a ta k'a lajɛ maaw dɔw ka hakilina la précisément an ka DIRPA n'o ye an ka armée kɔni ka kunnafonidi yɔrɔ o ɲɛmaaba Suleman Danbele ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'o ye colonel major Suleman Danbele k'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ ka kɛ n'o ye attaque jugu ye ka kɛ ɲɛsin AES jamanaw ma ani u ka finitigiw ma o tɛ fila tɛ koyi kelen pewu de don o de ye ka jamanadenw k'u jamana ɲɛmaaw bɔ u dusukun na k'u jamanadenw jatigɛ k'u baba k'u hakili ɲagami ka jamanadenw bila u ka jamana ɲɛmaaw contrôle la wa ko terroriste n'u ka sponsor na a bɛ fɔ olu ma k'u dɛmɛba jugu ko olu kɔni de ka wulikajɔ n'u ka baara de ni kosuguni ye wa ko olu kɔni bɛ kelen don kelen kɔni olu b'o dɔn AES a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen bɛ se ka to a bɛ gagner contre les terroristes et leur soutien wa n'Ala sɔnna ma fasodenw bɛ fara an ka finitigiw kan ka nin wulikajɔ n'a kɛlɛ kɔni kɛ Suleman Danbele ka kumaw kɛra o ye hali sisan an bɛ to bi kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa ONU n'a fɔra ka ban o ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ n'a fɔ ma ko i n'a fɔ organisation mondiale des nations unies organisation in ba in kɔni n'o ye diɲɛ tɔn bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ u kɔni ye sigi min na u y'a jira k'a fɔ ko o bɛna a bɛ fɔ fɛn min ma ko dɛmɛ min bɛ kɛ ka ɲɛsin adamadenya ko ma ko o bɛna a dɔgɔya kosɛbɛ wa ko a bɛna kɛ ni ɲɛna san in kɔnɔ n'o ye san 2025 u y'a jira fana k'a fɔ ko nin hakilina ye nin wulikajɔ ye u ka i n'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ organisation dɔ b'u ka organisation ba in kɔnɔ n'u b'a wele ko OCHA o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ ɲuman ye koyi ko nin bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin maaw dɔ ma maa minnu ni se t'u ye maa minnu bɛ yen nɔ ko o kɔni bɛ se ka taa fo maa miliyɔn 10 na diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'o bɛ se ka gɛlɛyaba sɔrɔ nin décision in o kama wa a ka a hakilinaw ka maɲi ko fɛɛrɛ ka kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka to ko dɛmɛ min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin adamadenya ma ani adamadenw ma ko dɔ kana bɔ a la ko sinon ko a bɛ sɔn ka kɛ fɛn ye fɛn min ni maa si sigilen tɛ na wa k'a bɛ sɔn ka gɛlɛyaba lase u ma n'an bɔra yen an bɛ taa halisa an bɛna to an ka fasoba Maliba in kɔnɔ n'o ye an ka politiki ko sira kɔni n'o ye wasatɔnw ye minnu cira a bɛ waati jan bɔ Cour suprême kɔni kun ye wulikajɔ kɛ ka papier dɔ bila ka taa di u ma k'u ka na joona k'u ka n'u yɛrɛ fɔ nafolo min dir'u ma san 25 kɔnɔ ka daminɛ san 2000 fo ka taa bila san 2025 ko wari min dir'u ma k'a ko bi cogo di a sɛgɛsɛgɛliw bi cogo di ko kow bi cogo di wari in donna da jumɛn fɛ wari in jɔn y'a dun jɔn y'a sɔrɔ jɔn de ye ko k'a la ko min man ka kɛ wari in a donna da minnu fɛ ko ka na bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wasatɔnw fana ka maa dɔ kɔni bɛ n'o y'u ka avocat dɔ ye en même temps maa dɔw fana maa min ye parti ɲɛmakɔrɔ ye n'u b'a wele ko maître Muntaka Tall a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye ko ye ko min ye piège de ye ka ɲɛsin olu ma n'o ye jan ye jan min ni olu kɔni tɛna sɔn ka bin a kɔnɔ sabula jamana marabaa kelen de ye hakilina jira k'a fɔ ko parti politiques kana baara kɛ bilen u ka sièges ka datugu u kana ɲɔgɔn ye kɛ bilen n'a fɔra ko o ɲɛmaaw kelen o bɛna bɔ bi ko olu ka n'aw fɔra ko justice bɛna bɔ bi k'a fɔ ko olu ka n'u yɛrɛ fɔ ko a kuma ka ca dɛ k'olu dun tɛ se k'a kɛ tant que u ma sigi u m'u ka yɔrɔ dayɛlɛ ka papier kɔrɔw labɔ ka tila k'u ka yɔrɔ dayɛlɛ k'i sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka jɔn na ko e bɛ mun de kalama ko la i bɛ se ka mun de kɛ i bɛ se ka mun de fɔ ko o kuma ninnu n'u y'a kɛ ko o ye k'olu ka sariya sɔsɔ sariya min na a ye u ka partiw ci wa a y'a jira fana k'a fɔ ko nin hakilina in ko olu kɔni i y'a faamu cogo min na ko jan min bɛ n'a da olu ɲɛ wa n'olu taara nin kɛ n'u taara u ka partiw siège dayɛlɛ i n'a fɔ ɲɛmaaw précisément justice maaw bɛna wuli ko aw
kɔni ye sariya sɔsɔ parce que o taara yɔrɔ dayɛlɛ justice kelen k'olu b'a ɲin'a fɛ a yɛrɛ k'a lajɛ kunnafoni min b'a ka niveau la k'a k'a bɔ ka bin k'a di maaw ma wa k'olu kɔni tiɲɛ la k'olu tɛ se ka dɔn nin da fɛ wa a y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ taa kuma tɛ olu ka taa sariya sɔsɔ donc ko olu kɔni bɛ o de hakilina de bato wa olu b'o hakilina de baara kɛ jamana in kɔnɔna na précisément nin waati in na k'olu tɛ se ka taa fiyewu n'an bɔra yen an bɛ taa a bɛ fɔ don min ma ko la célébration de la journée internationale de lutte contre la désertification o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ko dɔn min bɛ wele k'a fɔ ko dɔn min bɛ i n'a fɔ ja ani kɔngɔ ani sanji sɔrɔbaliya k'o kɛlɛ kɛ ko o dɔn kɔni o kɔni kɛra an ka fasoba maliba kɔnɔ ani diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa o wulikajɔ senfɛ fasoba maliba kɔni ye wulikajɔ kɛ mali population précisément ani mali den minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ ani minnu bɛ nɔsa k'u bɛ kɔngɔ kɔnɔ k'u bɛ saharaw la k'u kɔni ye kunkan bɔ k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko foyi tɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bɛ se ka to désertification kɔni k'o bɛ kɛlɛ koyi wa ko ja kɔngɔ min filɛ nin ani kɔngɔ ja min filɛ nin ko a tɛ ka kɛlɛ tɛ ka kɛ action foyi tɛ yen i n'a fɔ foyi tɛ ka kɛ min bɛ se ka jira k'a fɔ ko a kɛlɛ bɛ sen na ko fo kuma dɔ la mɔgɔ bɛ ɲinɛ a ko k'a fɔ k'a bɛ sen na wa don min bɛ wele nin ko la lutte contre la journée internationale de lutte contre la désertification ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a dɔn ma se ko mɔgɔ t'a dɔn wa u ka wulikajɔ n'u ka hakilina de jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri u bɛ se ka kɛlɛ min kɛ ka ɲɛsin désertification ma ko k'o kɛlɛ kɛ koyi wa ko o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko kɔngɔkɔnɔna ja ninnu ani sanji sɔrɔbaliya ninnu ko o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an ka fasoba maliba kɔnɔna na wa ko olu kɔni jigi dalen bɛ mali ɲɛmaaw kan u ka nin wulikajɔ n'o baaraw kɛ hali sisan an bɛ to an ka fasoba maliba kɔnɔ ka hakili jigin k'a fɔ ko groupe lumière kɔni u ka anniversaire o bɛ ka labɛn wa ko dɔ kɛra la fɔlɔ lancement kɛra maison la presse la ballon fɔlɔ fana kɛra par la culture n'ala sɔnna ma sibiri nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ballon wɛrɛ la n'o ye sini kɛnɛ dɔrɔn an kɔrɔ yan n'o ye le 21 sibiri a bɛna a kɛ ballontan ye ballontan bɛna kɛ kunnafoni dila sɛbɛnnikɛlaw ani artiste comédiens ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o bɛɛ lajɛlen bɔra la le 12 aw kana ɲinɛ dɛ le 12 o de dɔnba ye ni o de ye o quartier de filan bolo ni ye siga t'a la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture kɔnɔna na la ka jɛ min bɛ se ka to an ka artistes a bɛɛ welelen don kɛnɛ kan o bɛ se ka t'u bila u yɛrɛ filan dɛbɛ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka nin wulikajɔ ni baara in tɛ kɛ kun fila t'a la koyi ka kunnafoni dilaw ani i n'a fɔ artistes k'u fara ɲɔgɔn kan u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de an ka wulikajɔ n'an ka miirina ye an bɛ aw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ groupe lumière bɛ baara kɛ sariya min kɔnɔ o de y'an ka kunnafoni sɔrɔ a sɔrɔ cogo ɲuman an k'a sɔrɔ sira jɛlen fɛ an k'a di aw ma a di cogo ɲuman na min bɛ se ka to jiginna kana k'an na kunnafoni di cogo fɛ parce que an b'a fɛ ka baara kɛ dans l'éthique et la déontologie donc o de ye hɔrɔnya ani danbe ani kodɔn ani faamuyali ani sariya kɔnɔna na an b'an ka wulikajɔ n'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafoni dili ye sariya sigi sen kan k'o ka bato an b'a ɲini k'a bato donc n'aw ye groupe lumière lamɛn n'aw y'o kunnafoni lamɛn aw tɛ fɔ jigi kɔ wa aw bɛ kunnafoni sɔrɔ kunnafoni min kɔlɔlɔ tɛ min na wa maanifin n'i ye kunnafoni jugu sɔrɔ siga tɛ min na o de ye fili ye o ye fili juguba de mais n'i ye kunnafoni jɛlen sɔrɔ o ye lafiyalen ye o ye kɛlɛ maa ye maa min ni a bɛ fa ka sɔrɔ hakili ka fa kama ka sɔrɔ a ma fɛn bila a da ni ne kun b'an bolo Kajatu Ture ale tɛgɛ kun bɛ kamera la ka munumunu an bolo Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo k'aw fo halisa ka waleɲuman dɔn aw ɲɛ bɛ nin fili na komi ɲɛ b'a la cogo min na maa min ye nin kalan sa o de tɔgɔ ye ko Seyidu Male Seyidu Male ale bɛ Dawula culture la Saga Male fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u ka baara kɔni ye fini kalan ye fini dira maa min ye fini da an ma nama o de y'i tɔgɔ ye ko Mohamed Mayiga n'ale ka baara de ka tisi ɲɛnamaw k'u fɛrɛ wa ale ye fini di maa min y'a kalan o de ye Seyibu Male donc Dawula culture la Kalabankura yan nɔ n'aw yɛlɛla ka bɔ précisément Umu Sangare ka hôtel Sere min bɛ taa yen nɔ n'aw bɔra dugu kɔnɔ par exemple ou bien n'aw bɔra Pontordi fɛ san'aw k'aw tile ka taa aéroport la aw bɛ taa se fɛn min ma fɛn min filɛ nin i n'a fɔ b'a wele dɔw b'a wele ko polisiw kɔrɔ voilà sani ka se Umu Sangare ka hôtel ma fɛn min bɛ yen dɛ i bɛ fara o fɛ i droite fɛ n'i bɔra dugu kɔnɔna fɛ wa n'i bɔra Pontordi fan fɛ i b'i tile de i bɛna se yɔrɔba dɔ ma min bɛ wele ko Institut Victor S
o yɛrɛ karafe n'i ye ɲɛ ko dɔrɔn ko Chaka ka atelier o b'o jiri la Chaka ka atelier ale de tɔgɔ ye ko Dawula Couture kɔni n'aw nana yen nɔ a bɛna kamalen sɔrɔ sa n'o ye Seyibu Male ani Chaka Male o bɛɛ Male Adama Male o bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ donc Seyibu de ye nin fini kalan a bɛ cogo di yɔrɔ fini nana dɛ d'accord donc nin de kun b'an bolo Mohamed Maiga fana min y'a di vraiment an ka foli b'a ye aw bɛ se ka a wele a ka nɛgɛjuru la généralement an b'a ka nɛgɛjuru bila an ka i n'a fɔ vidéo ninnu fɛ donc n'i ye Mohamed Maiga wele ale bɛ fini ta ka taa di ma fo i ka yɔrɔ la f'i sigiyɔrɔ la donc Mohamed Maiga fana an ka foli b'a ye kosɛbɛ ale de ye nin d'an ma voilà ko an yɛrɛ ka choisi donc n yɛrɛ de a nana caman ye koyi n yɛrɛ de ye nin choisi cɛw nin de ka di n ye tisi kura don mais a tisi a ma nɔgɔn dɛ a ka girin trop donc nin de kun b'an bolo k'a fɔ ɲɛna a y'a kan mɛn Ala sɔnn'a ma kana wɛrɛ ka wassalam. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya iye ngoluka koniya to Gomogo kise queen Ndawli nam mali foli tala mperesele no bigo kana jigina terini kan me mawla basi tawla ko be dugula koy ko be dugula wa dugu yere be ko la groupe lumière on ka anniversaire de be no le 12 jouer palais de la culture là café des arires la ngaso jama ku fe jakki sebe dugula ante foyi kala ante foyi kala ma dugu na uli ga usigilen to wallahi ku tige fle tige wakele kemenani wakele kemenani masa ko ge 5000 anteri na ma cho imsa ni ke 5000 anga kelen dino na la sona ma na la sona awo ina 2000 francs ni 5000 te mo gombo kana ni wakele ni 2000 francs te mo gombo kana ni kemenani abenyawo rego ka bi mi abike palais de la culture là palais de la culture be fandu me palais de la culture ou quoi ko fele na sa yoro bele badala café des arts qu'on a abike no awo Allah tikile nini be muso do kunga na do kungu la mare ko awasila ini muso in kadne ko yoro de ni fene mi jaw margi mayne ni bere invité lo an parata Burkina ni bere invité lo ni ko te gat basi mi ni la be dese antu ko ay tu ko na la sonama na usira te faw jigi ko ni ko te gat basi abada mu na be dese problème fo sera la est ce que la kati wali rasa wanda ya wanda fale adia me clara ya wanda fale ay juru tala juru aywa am rendez-vous di ñogoma le 12 juillet bela jeli nga bo ina fo kono kulu am bega jeli anga ñogo soro palais de la culture la na la sonama ateke basi go mi na be dese an na desera kolon ban feya baw ban feya ame se ko yere da jenge ko da faro amena ta ni die badi de bi yele amina yele yele ko fa mi ni be so akari o comédien jonjo comédien badi ko na balo Salam alaikum balema chena muso on ye flaw yanga kuma mancha Lumière TV a wulila deliko la sansa bi to ka anniversaire ke nga nyinanta wallahi on fla on bina ballon temps de wallahi on bina ballon temps ko ni be damne le 7 juin faut ka tabla le 12 juillet là au konona na mogo chaman ba de be jouer animateur ni journaliste faut ka ta fara comédien ko faut ka ta fara barawere kebako ka mogo ibado ki be fe ka jouer ni ballon temps ina na ito ko sebe bani o kofɛ ɲɛnajɛ belebele ba a bɛ kɛ palais de la culture la a y'aw sugulen to an ka page la a bɛ n'a ye o a caman ba de bɛ nale Lumière TV jama jigi de don dɛ a na wele. balimakɛw n balimamuso électromina de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la
n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique. hatɛ. Hauma ye Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aure la ne kamaure ma hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya